Mamulu ka koda tugule no pew ne de la ka video de ken yiri nunu ka garje ga ko ni sababu kula amake sidini nya ko la de sa men ni ne ka daga de mina klaka do adu tugo were tala bi du tugo la mina klaka be bon nte ala yinte kray mbe sababu mi ke ka je daire doni minu di sababu dawma na ye min ku mine take na ma min ku mine salamu fatiha mais mena conseil crédit yiri utiliser la wona jonne de kan yiri nu sangana bi era de asangana mais ni sana masa be bula sana na yiri tigi wolo mais conseil kele mino di mo ma ni ay yiri fayda tay rezo ka na tala sa aba hakili to ni na kwa ni ba ka ka do te jabi exemple c'est ça ni tan guna de ya min kello ka sero ti sibe de ya mais ni nu flaje ka to bi ñoko felo o yiri flaje to bi voilà donc yiri kelente aba hakili to yoro la mo chama me fayda ta kata yiri san sugula kata ke atinya a sababu de ni do fere ta yiri san sugula yiri nunu bi na yiri yere ke bo an manga yiri nunu don anti sera ke kele yamu se kata yiri san sugula chugo be anja mais ni mi be se kata bo ni ti se ka bo ta sani ba do ikata se ka dana ya mo bolo wani ya san ibini funi ka boala mun kello ka siri ibe juru were ke ka siri o ko so mo omuru be hale guje garje ga bara samburu ba so boro fudi kenno ka siri an ti were ke ka yisi aya hakili tola ne yiri kontoni adama din yere ye wo kontoni ke faram suka bon mamin be hali ni ala delike mo indi ka do jabe ka suma e ka ese ka to kan daga do ka de mo do ma garje ga kola ka laje mawma ni dumena ka ala be dalale ki parce que jiya an nafruti so ni garje gete a to te so ni garje gete o de la nya fo jiye be jiye sigi no garje ga ni sababu nyuma de kan ne o di kala wande be o de do o ko so teta dugula teta roshi o mina nya fo le kawe na ye min ku mine ka take wallahi ni dumena ka ala be dalale ki dante dalale mina mais ma fo ke ko kelene hala ke ko kelene ni daga kelene do ba joro mais ni mo nyeno la ka fo ki ba jo kana jo to ka ke hali ni sira ke kalo kono chien fla ça passe wal ma san kono ni sira ka ke ko tayene ke ça passe wal ma kalo ake ne ta bebiti ne ta ti kalo le san kalo tan fla de yiri ka yiri te ka fo ki ba nene ba tu ote ibi tu bala da be mo gla bon yani ga kila nga nyefol la mbekla ka nyefo be maoma be kibi ka numéro composé ne ta réseaux sociaux sans fait ka sebelendo ne baru ka numéro te ne ka numéro sebelente réseau ka ibe numéro wo numéro ye ko ne ka numéro do ka sebelendo hali ni nabi ne ka compte de kono hali ni na sebelendo kondron baru ne ka video de ba ko ne ka fembe de ba ko ne ka numéro te ne ka numéro be bi bonta de kono afilibi ka mo chama so do ka warbe ka perdi ala ne ka numéro e sabadi 00223 73 13 22 75 ou il est un numéro principal de Yerebe Minta. N'a numéro flana 76 69 19 79 ou il a numéro flana. N'a numéro sabada 75 83 78 15 à la fin. Ni numéro sabada de bolo diokono. Nanantala du natala. Wa sebelete réseaux sociaux ka. Ibe mi menda kono ibe odita. Ni tala dore composé gota. Nega numéro te ka fo be bon nga numéro te sabati numéro yi adama dia ke numéro te ni mo te ci la tuy nte la jeli ke may réseaux sociaux ka nte ta tourner na te ta rosi mama ni mo be na baru barake ni warte ci maka barake ni mo be na binna ni ti na tuy ka so mais ni abe mo be bana fo de la nam be na ka bi ka warti ni numéro $7 kelina ni ko ne warti numéro fefere ka warte tuna te nyami wi nga numéro ni anga bokono ni yiri sabai ni yiri ni be barake adama denka garje gala mado be garje gala sababu matabu wabunya taka yoyi mado be jamatati ibulu ni be barake jamala we sireturu de maoma be ki balo erebe jamane bulu to ka sireturu go adama deum bi lamini ka damne duguma ko sanfe na fo sireturu lamine ndo ni sireturu de juga mina ni yoyi adama demi mogo be do jabila I mogo be bonyala I mogo be karamala I mogo be basigile ka kola I bazi sana ka don maka ka yiri ko tay sana yi abe adama de sana yele
ibe bara min kona bonya be dima ibe bara min kona daraja be dima ne te fayda di yiri katinde yiri yere ye mi ye mori fi ni kuru sama yote ni kuru sama yote ni kuru sama yote ni mami yiri so kana dondo nyina la ibe yiri do daga kono do jukutala ka jikaka hami mimbi ni ala ce bonya ni here ni garjege ni so ni korota nyina ida ala diri ala ka yiri ni tobi fokamu na mona ne be tako ko jogo minna ko jogo saba ne bole ko jogo kele ne ta ko ni contrôler mba ko fo ta nyeje ko jogo flana mba ko dungo do fo kles kononton ni kle kononton da fala ba nya afili o yayi ni yiri ko taka chambolo ko jogo do fene be mbolo mba ko bishu na shu saba ka ko shini shu saba ka ko shini ngene shu saba o ya ko ko kononton da fale men ne ko be mi fo mo ye mi yere kayina beere pipi ka ala dila ka daga sigi ka ko ka tugu nyona fo kile kononton don kana pa o koni ni o ke wati be bayi o mi fene ka fisa noye o courage te bela o la mo ka tanka chawma note nini ya ko ka se kile kononton ma ni ne pressé no ma nya ka bo ni ne ma pressé mba to menta tugu nyona wati ni wati mbako wati ni wati mbako me pour que ka kuma la sunya ay to ka ko dron ni ya do daga kono dron ko kile kono to man da fata nya afili ni courage bila anya atui to ka wati ni wati wala hali ni ma tugu tugu ngona ni ala sonama abe dalili ki yiri nu ne dalili yiri de juya wuli yiru tere funa nana bolo wereka o ko se be me rezo kay kame ko ngona be juya wuli garjega yiri do ibi me sana itame ka bi juya wuli ka be dabali wuli u funa nana bolo wereka o talela abe hera de di nana bolo wereka ka be se ko ke o ya dune ko were kono ka femere fa fendo kay bon sere tro fle itame ka bi juya wuli funa nana bolo wereka ma fatide abina nana bolo wereka ka be bayelema parce que yiri bi bo yiri yere normal ko ka bayelema funa kela o donc ni yiri sabafle ni mi ya ke ala ka barka do ala wassalam tiye